lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba an b'aw fo dantɛ foli min na k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna ko nin ye aw ka émission mandi daminɛtɔ ye Mali kunnafoni point ale jabarani ka émission min n'o bɛ wele ko zikiri wagati kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna ngo anw bɛ aw de kama ka se ka aw la nisɔndiya cogoya min na ka se ka aw labɔ ko caman kalama zikiri ko kan zikiri kɔnɔna ko kan kanubagaw bi ani belebele dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi tan tɛna kɛ basi kan na bi dɛsɛ ne kɔni b'a dɔn kɔni aw tɛna nimisa k'aw to aw sigiyɔrɔ la parce que min b'an bolo bi a bɛna ko lamaka yan nɔ a ka ɲi nɔ tentɔ an b'a daminɛ fɔlɔ ka kuma d'an ka chef ba ma a ka yɛrɛ fɔ aw ni aw ye pour que aw bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a yɛrɛ ka cogoya min na chef ni sɔgɔma an b'a ni sɔgɔma basi tɛ yen kɔni n bɛ Ala fo kosɛbɛ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an lajɛlibagaw ye alhamdulilahi rabbil alamin bisimilahi rahmani rahim an b'a fɔlɔ ni Ala tɔgɔ ye ka sɔli caya Alakira Muhamadu kan n'ale min tɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ tun tɛ dan o tɛmɛnen kɔfɛ k'an filɛlikɛ jama bɛɛ fo k'an bangebagaw fo cɛman fara musoman kan lamɛnni jama bɛɛ fo ko n'aw balimakɛ n'aw denkɛ n'aw ka gɛribukɛ Zikiri Kalifa Keita Mali Bamakɔ Sabalibugu alhamdulillah. Ok, basi t'o la kanubagaw aw y'a ye sisan Zikiri Kalifa n b'a dɔn kɔni hali ni mɔgɔ caman m'a dɔn aw bɛ na ye sisan n'a y'aw ka misigi mɛn aw ma y'aw ɲɛna aw bɛ na y'a ɲɛna sisan Zikiri Kalifa ale yɛrɛ de b'an bolo bi ayiwa Zikiri Kalifa sani an ka taa yɔrɔ jan i b'a daminɛ fɔlɔ ka acapella dɔ kɛ pour que kanubagaw hakili bɛ se ka jigin i la cogoya min yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ ko cɛ yɛrɛ la Kalifa de don i yɛrɛ b'a dɔn u kɛmɛ k'i dɔn ni misigi min ye ka se k'u kɛ k'u hakili jigin i la a ka bɛ Muhamadu fɛ ne komi Muhamadu fɛ i ko bɛ nabi ɲuman fɛ Kalifa ka bɛ Muhamadu fɛ ne bɛ najɛ aw ni ne cɛla mɔgɔ min bɛ Muhamadu fɛ ya Muhammadu ala ka kira tanu tiban ya Muhammadu ala ka kira tanu tiban Baminata woloden ngone duma Muhammadu ɲɔanye Abdullahi sɔrɔden ngone duma Muhammadu ɲɔanye ya Muhammadu ala ka kira tanu tiban o ye tiɲɛ dɛ alhamdulillah ala ka kira tanu tiban fiye fiye ok kanubagaw a y'a dɔn sisan kɔni ko an bɛ ka min fɔ ko kelen don ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka babu ye Kalifa Kalifa bɛ se ka Kalifa yɛrɛ bɔra dugu jumɛn na Kalifa bɛ se ka bɔ dugu fɔ an ɲa alhamdulillah o tɛ baasi ye an kɔni an sɔrɔla Bamakɔ mais an faw bɔra san kɔfɛ ka na sigi Bamakɔ bon an kɔni bangena Bamakɔ yan ka lamɔ Bamakɔ yan ni salo yɛrɛ tun tɛ ne tun ma deli ka se an ka village la tabarikala voilà bon an kɔni bɛ se ka min fɔ dakuruɲɛ kelen o ye nin ye k'a fɔ an kɛra Bamakɔkaw ye a sɔrɔ an faw kɔni bɔra yɔrɔ min an y'o yɔrɔ fɔ ne ye san kɔfɛla ye mais tiɲɛna an yɛrɛ tun tɛ yen yɔrɔ dɔn an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ an ma se an kɔrɔbalen an yɛrɛ de y'a kanu n'an bɛ taa ɲɛ da an faso kan bon an taara o de lajɛ ka sɔrɔ ka segin ka na Bamakɔ tuguni alhamdulillah an sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ ma nin wagati la aw ɲɛna faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la siga t'o la Kalifa yɛrɛ nana misigi kɔnɔ cogoya jumɛn na Kalifa kun bɛ dɔ de ye Kalifa ye zikidala dɔ de ye k'o kanu ka se ka don misigi la wa ou bien Kalifa ka misigi ko a nana cogoya jumɛn na alhamdulillah ne ba o ɲininkali diyara n ye kojugu baro o bara ne b'a kɛ kanu ye ne bila nin na dɔrɔn parce que n'a fɔ ne ye dɔnkili min da san ya Muhammadu ala ka kira tanu ti ban don dɔ de la ne ye n sigi tuma dɔ la hadamaden kana na kɛ k'i bɛ diɲɛ kɔnɔ k'i tɛ se ka fɛn dɔ fɔ k'e bɛ taa lahara k'e bɛ taa mun fɔ ala ye ko ne ye min k'i ka diinɛ la bon ala ma anw kɛ fɛn wɛrɛ kɛbaga ye n'a fɔra ne ye dɔnkili da de kanu ne fana ye n sigi mun bɛ ala kira fasari ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn n ye zikirala caman lamɛn kɔrɔbalen na n bɛ tɔmɔtaw fara ɲɔgɔn kan kabiri n tɛ se k'a kɛ n yɛrɛ ye n b'olu de ka dɔnkiliw da fo ka n'a bɔ la fo ka n'a se bi ma alhamdulillah n yɛrɛ bɛ n taw da n yɛrɛ ye kanu dɔrɔn ani ala kira kanu de y'an don zikiri da in na tabarikala alhamdulillah o ɲɛna faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la Kalifa aw ka du kɔnɔ dɔnkilidala tun bɛ yan
alhamdulillah dongli dala kelemi donc dala kelen min dongli dala kelemi o ye an yɛrɛ ka famille la a bɛna fɔ a bɛɛ fɔlikɛla parce que ne denw de bɛ n ka fɔli kɛ bon bɛɛ famille ye quoi n den ni n dɔgɔninw de bɛ n ka fɔli kɛ tabarikala n dɔgɔninw de bɛ n ka piano jouer n dɔgɔninw de bɛ n ka filenw fɔ olu de bɛ bitɔn fɔ an n'an denw de bɛ a bɛɛ fɔ an ka du kɔnɔ an ka mɔgɔ caman ye fɔliw kɛ ka tɛmɛ u bɛ zikiri fɔliw de don wa bon zikiri fɔli tun tɛ zikiri fɔli tun parce que tɛ an fa dɔw tun bɛ Kanaga la Moti olu ye Kanaga kɛ ka turufe caman sɔrɔ Kanaga la ya bɔ fo kana se anw yɛrɛ ma an kɔni de ka taasira bɛnna nin ma n'o kɛra zikiri da ye n tɛ fɔlikɛlaw b'an ka so dɔnkilidalaw b'an ka so tabarikala alhamdulillah o ɲɛna faamuyali ko ɲuman sɔrɔli la nka kalifa ka dɔnkilida kana se sisan ma a bɛ san joli la bon n mɛnna dɔnkilidalaw nɔfɛ va-et-vient na a bɛ san damadɔni bɔ wa ca ni san 10 ni kɔ ye fɛn fɛn san 17 san 18 a bulu bɔ bon n yɛrɛ k'a fɔ ko n bɛ dɔnkili da n yɛrɛ ka n ja gɛlɛya ka se ka micro tali ka ɲɛnajɛw kɛ o ni sisan ɲina o san 5 de mais kalifa i tun bɛ zikiridalaw de nɔfɛ wa ou bien i tun bɛ dɔnkilidala wɛrɛw de bon nɔfɛ ne tun bɛ zikiridalaw de nɔfɛ ne yɛrɛ tun tɛ zikiri da dɛ ne tun bɛ fɔli de k'u nɔfɛ n ye n to ten n bɛ to ka fɔli kɛ n'an taara yɔrɔ dɔw la n bɛ laminɛli kelen-kelenninw kɛ n ye n kɔrɔkɛ dɔw tun bɛ yen n bɛ to k'olu ka laminɛli kɛ n terikɛ dɔw bɛ yen n b'u ka laminɛli kɛ bon n ye n to la n yɛrɛ bɛ n sigi n kelen ni n kelen n fana bɛ n tanu fɔ fo ka n'a kɛ n yɛrɛ nɛn sabatira mɔgɔ yɛrɛ tun t'a dɔn ko ne bɛ se dɔnkilida la n kɔni mɔgɔ b'a ye n b'a da n sen fɛ ka mɛn k'a fɔ ko n bɛ se k'ale ka kuma ɲɛnama fɔ a kɔnɔ mɔgɔw tun t'a dɔn parce que u tun tɛ kari ka ne tun ye micro minɛ ne tun bɛ yɛrɛ yɛrɛ de tellement ne tɛ se k'a minɛ mais ni ne tun ye micro minɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka dɔnkili da mɔgɔw tun b'a fɔ don dɔ ko ne bɛ kɛ dɔnkilidala ye o b'a sɔrɔ n'a bɛ se niveau dɔw ma i bɛ taa sɔrɔ ne kan bɛ kɛ cogo dɔ la mɔgɔw bolo ko ne yɛrɛ bɛ kasi de la quoi o b'a sɔrɔ tellement micro jatigi ni micro siranɲɛ de tun bɛ na ne la bon mɔgɔw bɛ tila dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ an bɛ tila o fɔli la dɔrɔn o b'a sɔrɔ ne ma taa fɔli dɔnkilida kama i bɛ taa sɔrɔ ne taara fɔli de kama mais yanni dumuni kɛ wagati n'u cɛ seli fana wagati n'an bɛ taa seli bon ne bɛ micro ta ka dɔnkili kelen da an bɛ sɔrɔ ka taa seli o kɔnɔna na o dɔnkili kelen min na mɔgɔw b'a fɔ petit non dɔnkili bɛ kɛ dɔnkilidala ye kuma in tora n kɔnɔ bon m'a ye ne nana fɔ n ka mɔgɔ dɔ ye n bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala ye a ko ne ma ko ne tɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye ko ne kan man di alhamdulillah n ye n fari faga mais ala ko nin bɛ kɛ dɔnkilidala ye tiɲɛna an tor'o la ten fo ka n'a kɛ n'ala i ye min latigɛ ka fura t'a la ne yɛrɛ kɛra dɔnkilidala ye a sɔrɔ n kun découragé ra mais kɔfɛ n tilala ka na ye hadamaden mɔgɔ si n'a ma wolo o ye tiɲɛ kalifa ye album bɔ album bɛ kalifa bolo alhamdulillah n bɛ don min na ko bi album tɛ n bolo mais i n'a fɔ a bɛ n bolo parce que a baaraw daminɛ la ni fɛn ma don i tigɛ kɔnɔ parce que ni droit ka carte ma don i tigɛ kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ k'i ye album bɔ n tɛ baaraw bɛ sen na papiyew dilanna fɛnw bɛɛ ladonna mais a tɔ tora ka diya de n bɛ don min na ko bi olu ma kɛ fɔlɔ tabarikala problème misɛnnin dɔ bɛ se ka k'a senkɔrɔ bɔ n t'olu dɔn a kɔni ma diya fɔlɔ ala k'a nɔgɔya amina rabi ka a labanko ɲuman di kalifa ma a n'a a kanubagaw ka se k'a lamɛn ka ɲɛ cogoya min na amina rabi komi kalifa an y'o de fɔ émission yɛrɛ zikiri waati siga t'a la an bɛ waati min na i n'a fɔ bi zikiri sisan zikiri ani fɔlɔ zikiri kalifa bolo a bɛɛ ye kelen ya alhamdulillah bon don o don ni ɲininkali in bɛ kɛ ka caya ne kɔni bolo a bɛɛ ye kelen a ma yɛlɛmali ma don a la yɛlɛma cogo foyi t'a la fo ni min yɛrɛ y'a tiɲɛ i bɛ exemple ta diɲɛ baara o baara kan taximaniw ka hakɛ to taximaniw bɛ ka taximanaya la mais ani min y'a dabɔ bandiya kama o fila ye kelen mais a bɛɛ tɛ taxi bolila ye de a bɛɛ ayi i n'a fɔ moto taxitigiw fana ka hakɛ to olu mulu fana b'a la bi mulu y'a dabɔ n bɛ mɔgɔw ta ka t'u bila n ka baara don n bɛ n ka wari ɲini na ani mulu y'a dabɔ a kama n bɛna bandiya sen don n kɔrɔ olu ye kelen ye mais a bɛɛ tɛ moto taxi ni dɛ ou bien a bɛɛ tɛ taxi la a bɛɛ ye kelen ye bon alimentaire fana bɛ a ka alimentaire la e y'a dabɔ de i bɛna jama de bilasira n'o ye kunnafoni dila b'a ka kunnafoni dila i y'a bila i bɛ jama de bilasira ni réalité min kɛra k'a fɔ e ka baaraw de mais ni min fana bɛ yen ale mɔgɔ tɛ réalité la dɛ ale ka wari sɔrɔ ale ka se ka nkalon da dɔw la mais u bɛ se k'a kɛ kulu alimentaire ma ye ou bien u bɛ se ka ko a bɛɛ ka ɲi mais a kɛcogo de bɛ se k'a nɛgɛ bɔ
i donna la ko min kama e donna la ka bandiya de k'a kɔnɔ bɛ donna la ka mun de k'a kɔnɔ o de bɛ se k'a yɛlɛma ɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ en tant que bɛ ka ala fɔ ka kira fɔ ka mɔgɔw dusukun sabati ka na ala ma ne yɛrɛ bolo foyi tɛ parce que diɲɛ kɔnɔ an bɛ minɛ ko bi o de ka gɛlɛn dɔnkilidala la ne y'a fɔra ko i ka silamɛ dɔnkili da dɔrɔn i kan k'a da ni mɔgɔw y'a mɛn olu man ka taa sitanɛ sira kan olu kan ka ala de ye olu man ka diɲɛ bila olu kan ka sini de k'a fɔ ko don dɔ la ko nin bɛɛ bɛ bagan bɛ segin ka taa jɔ ala min ɲɛkɔrɔ ko de ye kiiritigi ye i ka fara an ka juge ta i ka fara an ka polisi n'a kiiriti kɛra ta la lahara bɛɛ bɛ laban ala de ɲɛkɔrɔ n'i y'o faamu ka mɔgɔ hakili jigin i ka misigi mɛn o mɛn a mɛn o mɛn ne ka mɔgɔw bɛ ne wele kuma bɛɛ karisa i ka dɔnkili dɔ mɛn k'an ka sabali don dɔ diɲɛ bɛ ban ni ne dimina cogo cogo ni ne y'a lamɛn walahi o de bɛ ne dusu salo mɔgɔw b'o fɔ ne nka mɔgɔ dɔw fana bɛ minnu taara cɛlasigi la u taatɔ n ye dɔnkili dɔw morceau dɔw bɔ k'a d'u ma u ko bilahi a fɔra k'olu dɔw buramusow ma ɲi mais n'olu taara bilahi olu b'u sigi de ni ko dɔ kɛra dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ ne ka misigi in de lamɛn ko ne de ko k'a bɛɛ ka k'u la o k'a kun ko epi ko muso tɔgɔ de ye muɲuso sabali so bon en tant que mɔgɔ min y'o fɔ i bɔra a kɔnɔ i ma bɔ a kɔnɔ i b'a kɔnɔ mais ni min nana ta ka kɛ i n'a fɔ nɛni ni fɛn sera u bɛ ka ko wɛrɛw don a kɔnɔ minnu t'a kɔnɔ ne bolo de bɛ se k'a yɛlɛma sigiri ma yɛlɛma sigiri tɛ se ka yɛlɛma alhamdulillah komi i yɛrɛ y'o fɔ an ye dɔ kɛ kuma na i bɛ misigi min da ni musow bɛ taa cɛla n'u b'a la i bɛ se k'o dɔɔni da n'a kanubagaw ye bon ne bɛ a caman da i n'a fɔ ni min ta bɛ sisan a jara komi an yɛrɛ ye fɛn daminɛ e yɛrɛ m'i tɔgɔ fɔ ne tɔgɔ ye Jɛnɛba Fani bon o sugu la ne b'a fɔ ba Jɛnɛba wa ni tagari ka cɛlasigi la Jɛnɛba yo muso tɔgɔ dun ye muɲuso ye a ka k'i la a ka fɔ i ma cɛlasigi la n'i ma muɲuba i t'i den ɲuman bange koyi n'i ma sabali Jɛnɛba i tɛ dugawu bange n'i ma sabali o k'i gosi cɛlasigi la i bɛna taa yɔli min na ne b'a dɔn a ka gɛlɛn kosɛbɛ ba Jɛnɛba n'i taara i ka cɛla la don min na mama n'u ye nɛni a ka ko n'u ye kɔrɔ fɔ a ka ko o mani lagosi a ka ko o mani dɔgɔya a ka ko furucɛ ka nɛni ni ko kana fɛn k'i la i buramuso k'i woloba ye n'i y'o k'i woloba ye i t'i woloba dala minɛ cogo min na i t'i buramuso dala minɛ i burankɛ kɛ i wolofa ye n'i y'o k'i wolofa ye i t'i wolofa dala minɛ cogo min na ka n'i burankɛ dala minɛ i k'i nimɔgɔninw kɛ i dɔgɔninw ye n'u ye min kɛ sigi ka kuma i k'a fɔ karisa i ye nin kɛ a ma bɛn n'o kɛra sigi la sigi i bɛ facilité i cɛ kɔrɔmuso k'i kɔrɔmuso ye n'u ye fɛn k'i la a dɔn ne kɔrɔmuso de y'a kɛ na i kana kuma i k'i bolo di dusu sanfɛ Jɛnɛba i ka sabali i ka kɛ dugumakolo ye o ka tagama i kan u b'a fɔ k'i ye fugari ye ko da t'i bolo mais i kana kuma n'i ye fɛn o fɛn kɛ bi ma bɔ bila kɔrɔ wɛrɛ la n'i kumana k'i bɛ kuma kojugu n'i da de k'i kɔnɔna ka jugu n'i ɲɛ kumu k'i ɲɛ kumunen don n'i yɛrɛ la k'i nisɔn ka di kojugu n'i taara u ka so k'i tɛ du woloma n'i yɛrɛ ma to u ka so k'i tɛ mɔgɔya diya dɔn bi mɔgɔya kɛra kamanaganko ye e y'o Jɛnɛba yo n'i taara sigi la i ka sabali ba Jɛnɛba wa n'i taara cɛlasigi wa ala k'i sɔn muɲu ni sabali la amina ya rabi ala k'i bɛn ni hɛrɛ ye ami tiɲɛna o ka di mɔgɔ ma n'o lamɛn o b'i sɔn muɲu ni sabali la kanubagaw an y'o de fɔ an ɲɛna bi kɔni zikiri ko a tɛna kɛ aw nigila ye aw kɔni aw b'a sɔrɔ bi fo cogoya min na ayiwa Kalifa zikirida kɔfɛ Kalifa bɛ baara wɛrɛ kɛ an bɛ ko bi baara wɛrɛ foyi tɛ Kalifa la zikirida kɔ zikiri dɔrɔn de nka métier an bɛ ko bi kaɲi ala k'i bolo mɛn i ka baara la amina rabi Kalifa bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛw ou bien concert ou bien ka voyager ka taa ko ka concert ni fɛn ka na Kalifa b'olu kɛ alhamdulillah o y'an ka jugu yɛrɛ de ma kosɛbɛ kosɛbɛ o yɛrɛ de ka d'an ye puis o yɛrɛ de an ka point direct ye quoi
me kɔɲɔw kɛ me dongulu kɛ me baptême kɛ me anniversaire kɛ me dîner kɛ alhamdulillah concert fana mulu kɛ an yɛrɛ taara concert la Kaye bon an taara Moti bon alhamdulillah olu kɔfɛ an taara Kucala an ye dugu caman yala fɔli ninnu sira kan ala sɔnna ni mɔgɔ b'a na ni fɛn o fɛn na o ɲɛna an ka kalifa mɔgɔw b'a fɔ ko ni ye zikiridala wele k'a ka n'i ka ɲɛnajɛ kɛ ne kɔni ne y'a caman mɛn u b'a fɔ ko zikiridalaw de b'a kɛ hali ni mɔgɔ wɛrɛw fɔlikɛla wɛrɛw b'a kɛ mais ne ye zikiridalaw de ta mɛn u b'a fɔ ko zikiridalaw ko n'u wele ka fɔli la k'u kana fɔlikɛ la k'u bɛ kalandenw de bila kana fɔlɔ i n'a fɔ a ka di ne Jɛnɛba ne bɛ fɛ kalifa de kana ka na n ka fɔli kɛ mais kalifa b'a ka fɔlikɛlaw de bila ka na kalandenw b'a bolo a b'olu de bila ka na a b'olu bila olu bɛna ɲɛnajɛ fankelen bɛɛ kɛ hali n'a sɔrɔ ne ye jalatigi de ye a ka di ne kalifa de kɛ ne fasada kalifa tɛna bɛn n'o ye kalifa ka kalandenw de b'o da est-ce que kalifa e b'o kɛ alhamdulillah ka kuma in yɛrɛ tilen dɔɔnin parce que n'i ko ko kalandenw bɛ dɔ kɛ o kɔrɔ b'a yɛrɛ k'i yɛrɛ bɛ na awɔ i bɛ na o i bɛ na kɔfɛ mais i bɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ min fɔ min wele i ka di o ye mɔgɔ caman bɛ min fɔ wa k'i tɛ na dɛ ko n'i y'u wele k'i b'i ka kalandenw ne bila ka na awɔ u b'o fana fɔ ko k'i yɛrɛ tɛ sɔn ka na k'i bɛ kalandenw bila ka na ko kalandenw bɛna ɲɛnajɛ kɛ ka tila ka taa e yɛrɛ tɛ na ne bɛ kuma in mɛn mais ala min m'an bɛɛ faga ka taa an bɛɛ kunun lahara ala y'an bɛɛ seere i bɛ dogo mɔgɔ la t'i dogo ala la ne kɔni ka dɔnkilida kɔnɔ ka na se bi ma ne hakili t'a la ko ne delila k'a kɛ hali kɔsa in na dɔ y'a ɲɔgɔn dɔ fɔ n ɲɛna o la n y'a fɔ a ye n wele n'a fɔ exemple la i ka ne wele kalifa ka kɔɲɔ nin don a kɔɲɔ in ma se fɔlɔ yɛrɛ a bɛ ka na k'an kɛ kalo kura ale 4 ko ne ka taa ka ɲɛnajɛ kɛ n ko tiɲɛna i ye ɲɛnajɛ fɔ n y'a sɔrɔ ɲɛnajɛ bɛ n bolo n ko ne t'a sɔrɔ k'olu somɔgɔw de ye ne de kanu ko ne de ka to ka ɲɛnajɛ kɛ n'o tiɲɛna n t'a sɔrɔ mais n ka kalanden bɛ yen n'o bɛ se ka taa ko ne ni ale cɛla la ne tɛ ka taa mais ale tɛ se ka to fɔ a somɔgɔw n'ale taara fɔ a somɔgɔw ye dɔrɔn k'u tɛ sɔn ko ɲuman min k'a ka to ne n'ale ɲɔgɔn cɛ n ko ne ba ne bɛ siran fɛn dɔ ɲɛ t'o dɔn n ko diɲɛ don o don an bɛ ɲininka télé la nin kuma la an bɛ ɲininka radio la nin kuma la n ko ne tɛ se ka taa n jɔ n ko a ka fɔ ko téléphone ka labila sisan dɔ ka taa ne wele kalifa i y'a kɛ n yɛrɛ la sisan k'a bɛ kɛ cogo di a ma nɔgɔn i tɛ se ka kuma i kuma da se ka kɛ ten n'i ba wele i ka kuma i ba fɛ déjà que e ba de jalatigi se ka dɛsɛ a la n'o ma ne ta n ko bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ta o mais ni ne ko n bɛ mɔgɔ wɛrɛ d'u ma o ye danaya dɔ de ne tɛna mɔgɔ lankolon de d'u ma ne ka ko bɛ ten hali don min an m'an ka kalandenw bila ka taa ɲɛnajɛyɔrɔ la an y'u lasigi an ko min kɛ ala ma don la ko bɛ se ka taa a bɛ wagati jan wɛrɛ b'an bolo kalandenya la an yɛrɛ dusukun sabatilen k'a fɔ tiɲɛna bi an bɛ don min na ko bi kɔni bɛ se ka taa ɲɛnajɛ la u bɛ se ka mɔgɔw wasa o don n'an bila ka taa an ka kalanden dɔw bɛ yen n'u ye dɔnkili labɛn u bɛ se n'an yɛrɛ ye n k'a ma n ko n'o bɛ se ka kɛ o kɔni bɛ se ka kɛ mais ni m'u wele kɔfɛ a ko problème t'a la a taara kuma a ba fɛ ko ba ko problème t'a la ko déjà e ka kɛra tan n ko ne bɛ siran fɛn dɔ de ɲɛ mɔgɔ yɛrɛ min b'a kɛ o tɛ miiri dɔɔnin de quoi ni ne y'a k'e Jɛnɛba la k'e jigila tigɛ i ka ɲɛnajɛ jigi dalen n'o kan fo ka taa se diɲɛ wuli ma ni dusu bɛ kɔnɔ ou bien ne ye adamaden dɔ e tɛ ne wele et puis mɔgɔ tɛ ne wele ɲɛna o ye tiɲɛ ye bon o de bɛ ne kunkolo la quoi hali ala ko ka bɔ yen e mɔgɔ min yɛrɛ ka baara ye i bɛ ɲɛtaga de kɔ e man kan k'i bolo da ɲɛ bɛ mɔgɔ baden dɔ an ka baara kɔnɔ mɔgɔ min b'a kɛ an ka denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ yen n tɛ se k'a fɔ an yɛrɛ filama ɲɔgɔn dɔw bɛ taa fɛn sigi kɛnɛ kan bilahi ne ye kalanden ta o ye kalanden ne sɔrɔ ka taa i bɛ taa sigi bafulu kɔni mɔgɔ kɛnɛ kan mais o yɛrɛ tɛ na i ma dɔn mɛ ne yɛrɛ b'o mɔgɔ dɔn o ma ɲi nɔ mais problème ye min ye dɔrɔn n'a sera niveau ma ne bolo mɔgɔ jigilatigɛ n'i y'i ka baara kɛ mɔgɔ jigilatigɛ ala tɛna to i la quoi a diɲɛra a sɔrɔ a la quoi o ye tiɲɛ o de bɛ ne bolo ne kɔni ma deli k'a kɛ mɔgɔ la bɛ ala deli ala kana dusu don kɔnɔ ala kana nata foyi se ma parce que nata de b'a kɛ ni hadamaden natara kojugu dɔrɔn i bɛ tiɲɛni kɛ o ye tiɲɛ nata de b'a kɛ ala kana nata foyi se ma diɲɛ kɔnɔ ko m'a kɛ o ye tiɲɛ ne ma deli k'a kɛ mɔgɔ la n tɛna kɛ mɔgɔ la ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ayiwa kanubagaw kalifa ko ten nɔ dɛ aw yɛrɛ bɔra ka kalifa ka kuma mɛn sisan a ko n'ale tɛ se ka mɔgɔ min ta sɔrɔ ale tɛ a laminɛ i bolo ka se ka kalandenw bila ka taa k'a sɔrɔ a yɛrɛ tɛ taa n'a t'a sɔrɔ dɔrɔn a b'a tilen k'a fɔ k'a t'a sɔrɔ mais kalifa est-ce que piriko bɛ kalifa ni a ka n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na a ka kiliyanw n'a cɛla la
piriko b'u bila ɲɔgɔn na an ka kɛ i kana fɛngɛw sɔrɔ kɔɲɔ ni fɛngɛ ninnu sɔrɔ mais ni piri fɔra sisan piri bi kalifa n'a ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na i n'a fɔ kalifa y'a ta fɔ ta olu fana ko ayi kalifa to na kalifa ko ayi ni ne tɛ se k'a kɛ est ce que o bi kalifa n'a ka mɔgɔ bila ɲɔgɔn na bon faamu de b'o o yɔrɔ kɛ parce que tuma dɔ la i b'a ye n'a kɛra kɛcogo la parce que diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kun ye nafa de i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛlatigɛ la bɛɛ kun ye nafa de i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ na kuma dɔ f'i hali n'a ka di ka t'u ka fɔli kɛ ne b'a préférer hali ka t'i ka fɔli kɛ fu ne k'o kɔrɔ dɔn ni prix dɔ ye e jɛnɛba mana na ne ma sisan ko 1000 de b'i bolo e yɛrɛ b'a dɔn 1000 tɛ bafulu sɔrɔ ne ko 1000 min ne la ka t'e ka ɲɛnajɛ kɛ e fana b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ de ko Kalifa yɛrɛ na ne ka ɲɛnajɛ kɛ 1000 de e yɛrɛ jumɛn b'a dɔn ka tɛ bafulu sɔrɔ bon déjà que olu tigilamɔgɔ fana b'u jigi de da o kan ka taa ni o ye mais i bɛ taa sɔrɔ a dɔ la liaison bɛ e ni ɲɔgɔn cɛ o t'o dɔn o ye tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ liaison gɛlɛn dɔ bɛ ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ la e delila ka ne yɛrɛ dépanner ko dɔ la sɔrɔ hali ni tɛ dɔnkilida yɛrɛ kɔnɔna tɛ mais o de kama ne bɛ se k'o kɛ e ye ou bien ne bɛ se k'a kɛ e ye fu a n'ale ta tɛ se ka kɛ kelen o ye tiɲɛ o de la tuma dɔ n'i y'a faamu dɔrɔn prix ko in baasi t'a la i bɛ na de a man kan prix fɔ parce que yɔrɔ fana janya bɛ yen surunya bɛ yen o ye tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen a ka jan mobili pase yɛrɛ n'a kiriti kɛra ta n'a fɔra ko yɛrɛ ka bɔ wari yɛrɛ dɔ la i bɛ taa ye wari t'i bolo i bɛ jumɛn bafulu ye ka tila ka taa ni fɛnw ye ka n'a ma kɛ alhamdulilayi an yɛrɛ ka bafulu bɛ anw bolo mais i bɛ taa bafulu min ye bafulu nɔgɔmani 4000 wa 5 i ka t'o luye n'a pase i bɛ filenw san ba ko ka ca quoi mɔgɔ t'a faamu ɲɛ tɛ prix ko kɔni t'a ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na tabarikala o ɲɛna o ka ɲi nɔ ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la mais Kalifa e kɛmɛ ka groupe de créer groupe de créer don i bolo i ni ka kalandenw i n'a fɔ sisan ni e bɛ taa nin don i bɛ taa ni concert la i ni ninnu de bɛ taa siɲɛ wɛrɛ ta i ni mɔgɔ wɛrɛw de bɛ taa o de créer don i bolo bon o a bɛna fɔ o don a bɛna fɔ o tɛ parce que i n'a fɔ ne y'a f'i ye kuma daminɛ la cogo min ne den ni ne dɔgɔninw de bɛ ne ka fɔli kɛ ni concert dɔ nana ne bolo sisan ne bɛ taa concert dɔ la wagati dɔ la a don y'a sɔrɔ kɔɲɔ wɛrɛ b'an bolo Bamakɔ bɛ taa sɔrɔ kalanden dɔw kan ka taa o kɔɲɔ la bon a b'a jateminɛ de fɔlikɛla min bɛ se ka taa o don concert la ani o de bɛ taa n'a fɔra fana k'aw bɛɛ k'aw cɛ ka taa yen nɔ bon jɔn de bɛ yan fɔli kɛ mais Kalifa dalen don a ka kalanden ninnu yɛrɛ la ne b'a dɔn ni ne Kalifa ni ne tɛ don dɔ ni b'a dɔn ni bɛ se ka ne jigi fa ni bɛ se ka ko kɛ ne kɔfɛ i n'a fɔ ne Kalifa yɛrɛ b'a kɛ cogo min na o kalandenw bɛ Kalifa wula o kalanden baden b'an bolo bravo o kɔrɔ k'i ka kalan bulon ka di o la dɛ siga t'a la hali sisan a bɛ ka caya ka taa fɛ ala ka dɔ fara u kan amin amin k'i n'u kan bɛn amin amin ala kana mankan dɔn ni ɲɔgɔn cɛ amin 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 ala ko dɔw minɛ ayiwa Kalifa ye dɔ kɛ kuma na siga t'a la i bɛ se ka acapella dɔ kɛ an ka lajɛlibagaw kun tugun a ko la ilaha illallah la kira Muhammadu Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasliman hadinu Muhammadu ka dinen sankara mogo naziatu ukuninde kunnan jadine gani mami banu mangara mogo fuki tage kunnan jugune ashiriya ye ya rabbi ala kitika kunnan jugune ashiriya Muhammadu ibn Abdullah ala kira Muhammadu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasliman neba ebi kasimunella nebi kasi de Muhammina denun te bolo alaga muso besondena neba ebi joro munella kabi kasi de Muhammina denun te bolo adenti ki Allah ola ya Allah nebede man ya ninga barofono ala mi deli iga muso beson dengelena amina yara ibi kasi munela kabi kasi de Muhammina denu tabolo denu tenebolo jaga denti ki Allah ye wallahi
ni muso ma woloden sɔrɔ u bi galon mɛn da i la kɔnɔtiɲɛ galon mɛn da i la pilanigi galon mɛn da i la hali kɔnɔya galon mɛn da i la ala muso bɛ sɔn a den kelen na ni bɛ miiri Mamadu la ala kira Mamadu la kira ka lakare ko Aisha ala muso ko denna mɛ don dɔ kɛra da a y'i sigi a bɛ kasi koyi ala kira kuma na a ko Aisha mun ne kɛr'i la a ko Rasulullah a den nege bɛ Aisha la ala kira kuma na a y'i bolo jɔ Aisha ɲɛkɔrɔ bolo kɛra tele a ɲɛ b'i denmisɛnw na olu dun bɛ boli la ala kira ko Aisha ko nin bilalen ale jinɛ na minnu ma woloden sɔrɔ n'olu sera ale jinɛ na ko bi di musobaw ma o yɔrɔ bɛɛ la ko Aisha yɛlɛla a ko Rasulullah kaba bila ka kiyama kɔnɔ o la e bɛ kasi mun na ka bi kasi den Muhamina den dun tɛ bolo den dun tɛ ne bolo a den tigi ala ye muso yo a ye sabali jaka ni muso ma den sɔrɔ u b'i galon bɛɛ da i la buramuso b'i nɛni burankɛ b'i nɛni ni mɔgɔ n'u t'i to ko abada ala i tɛ muso olu sɔn den na nin ye ne miiri ne ba kelen de bɛ ale de ko kalifa ma ko ne ka don studio la ni Morisi ma bɔ fɔlɔ me ka nin baara de kɛ a bɛ n ka kasɛti kura la n bɛna nin da dunuya muso olu bɛɛ ye minnu ma wolodenni sɔrɔ an bɛ ala deli ala i tɛ muso olu sɔn den na n'i ma den sɔrɔ den ka di walayi den ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ abada jumɛn de bɛ se ka den remplace ne m'o ye wari tɛ se ka den ɲɔgɔn bɔ sanu tɛ se ka den ɲɔgɔn bɔ finibadɔn tɛ se ka den ɲɔgɔn bɔ den ka di ala i tɛ muso bɛ sɔn wolodenni na ne ba e bɛ kasi mun ne la a bɛ kasi den ko Hamina den dun tɛ bolo den dun tɛ ne bolo a den tigi ye ala ye den tigi ala ye ale de b'a di ma n'a ka di ye n'a ka d'a ye fana b'a jɛ i la a bɛ dɔw jɛ ala yɛrɛ bɛ sɔrɔ u ma fɛn kɛ ala la a b'a di mulu yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ bɛ taa la fili foyi tɛ ala kɛ ni ala ye min kɛ dɔrɔn de ka ɲi dɔ bɛ boli la nɔfɛ a bolo jɛ ala mɛ b'a sɔrɔ a bɛ di dɔ ma olu yɛrɛ b'u banna ala k'a ɲɛ ka d'a ma ok an bɛ tɛmɛ n'an ka babu ye Kalifa ka baara in yɛrɛ kɔnɔ daminɛ ni sisan cɛ Kalifa ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ a la alhamdulillah n bɛ ala fo mɔgɔ min donna baara la san 5 ala ye kalandenw d'a ma 1 jatigiw d'a ma 2 ka tila ka baarakɛminɛn d'a ma caman ne ka baarakɛminɛn ne yɛrɛ taara kɔɲɔ kɛ o ne ma taa kɔɲɔ kɛ o ne ka bafulu bɛ se ka ne yɛrɛ ka charge ta bafulu min bɛ ne bolo a bɛ taa complet 5 de la tabarikala o ye belebele ne ni n ka mɔgɔw de bɛ bɔ tuma dɔw i bɛ taa sɔrɔ n'an yɛrɛ tɛ ka bɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ fɔ karisa ka bafulu singa ma maa singa ma u bɛ to ka fɛn kɛ u bɛ na ni yɔrɔ de yan bon ala y'o kɛ mɔgɔ min ye denmisɛnninya kɔnɔ foyi de tɛ ala dɛsɛ tabarikala ala ka kan ka da bɛɛ ye dɔrɔn an ka kɛ dugawu den dɔrɔn o de b'a ban Kalifa ye furu kɛ kɔni alhamdulillah an bɛ don min na ko bi n ye furu kɛ muso bɛ yen denw bɛ yen muso bɛ yen denw bɛ yen tabarikala alhamdulillah ala k'aw kan bɛn ala k'a dafa naani na Kalifa kuma joli o la kuma joli o la ala k'a dafa naani na naani kuma joli bɛ yen o la ala ye naani se ala ka hakili ɲuman d'an ma amina ya rabbi n bɛ se ka tɛmɛ o la n bɛ tɛmɛ o la o tabarikala ma Kalifa mariki ma yen nɔ ok o ɲɛna hali bi ala ka sɔrɔ tɔ jidi amin arabi ala ka hɛrɛbaw na ala ka hɛrɛbaw na amin arabi mais hɛrɛ bi yɔrɔ yɔrɔ bɔnɛ bɛ yen nɔ Kalifa Kalifa yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka baara kɔnɔna na
alhamdulillah ba janaba diɲɛnatigɛ baara o baara n'i b'a kɛ ani gɛlɛya ti ban mais gɛlɛya min kɔ ye hɛrɛ ye n'o de nana dɔrɔn i bɛ sin ka i ka gɛlɛya bɛ ku i la n tɛ yanni bi ka se ne yɛrɛ delila ka nɛnɛ hali ɲɛnajɛyɔrɔ la k'a sabu kɛ minɛnko ye k'a sɔrɔ minɛn tɛ n bolo n ko dɔ k'a ka minɛn sin kan a nana n b'a fɔ k'a ka minɛn sin kan a nana ye karisa n ye minɛn sɔrɔ a ka di n'i bɛ zi la i ka n ka minɛn ta pour que wari ka don kun n ko problème t'a la n ko bon i bɛ se k'a programme n ko dimanche nata i bɛ na minɛn di yan n y'o f'o ɲɛna bon a ma foyi fɔ n ye dimanche sɔgɔma n wulila ka to ka da la n y'a wele n ko karisa alo karisa ouais i b'a dɔn min bɛ yan bi yɔrɔ min bɛ yen ne jigi tigɛra min kɛra sababu ye ka ne n'a ɲɛ yira ne y'o wele o y'a wele aw k'a bɛ kuma caya o ye n'a ye pɛrɛn-pɛrɛn ɲɔgɔn kɔnɔ a bilala ten o don y'a sɔrɔ kɔɲɔ bɛ Bamakɔ fan 14 bɛɛ ne ye minɛn ɲini ka dɛsɛ ne m'a sɔrɔ donc kama an débrouillé ka taa minɛn dɔw sogolo k'an bɛ taa ko dɔw kɛ n'o ye an taara ɲɛnajɛyɔrɔ la denbaw y'an makɔnɔ ka dɛsɛ ka bɔ makɔnɔni na ka tila k'a fɔ ko an m'u wele k'u yɛrɛ bɛ b'u yɛrɛ u nan'u sigi ko ka dɔnkili da hali an filɛ nin ye e ni ne bɛ kuma min na hali o mankan kun ka bon n'o bafulo mankan ye k'o dimina k'olu den fɔlɔ de ɲini u m'a ɲini k'a fɔ jelimuso dɔ bɛ yen o nana n'an k'a bɛɛ la k'an ka baara de don nin don da bɔ tan baara t'an nɔ nin kɔ ka n'an lagosi k'an lagosi donc musow dimina o y'an nɛni dama ta ka bɔ yan sisan u bɛ nin kan na u bɛ nin don da u bɛ nin bɔ tan u bɛ mɔgɔw bɔ ka bila an na kuma caman fɔ olu ye gɛlɛya dɔ ye et puis wagati min fana an b'u nɔfɛ an kɔrɔw nɔfɛ dɔnkilida la i bɛ ye tuma dɔ la yɛrɛ i b'i kɔrɔw ka minɛnw ta ka t'u bila gitɔrɔnda la u bɛna taxi ta wagati min u bɛna sotarama ta karisa aw ka to yan o kɔrɔ nafa t'anw na an ka to yan an bɛ to yen o bɛɛ kɛra kalifa la an bɛ to yen tuma dɔ an bɛ taa tere sigi fugu na an m'an sigi ne fana o wagati de na ne kun da seginna yanni ne kun ka dimi o wagati de dusu de kun bɛ don ne kɔnɔ ne fana bɛna n sigi ka dɔnkili da ni n terikɛ dɔ o Zikiri Abu o fana ye zikiridala ye sa ne kɛra zikiridala ye ne bɛna ne n'ale b'an sigi an bɛ dɔnkiliw da an b'a di ɲɔgɔn ma n'ale ta min ma ɲi ne b'o corriger ni ne ta min ma ɲi ale bɛ ne ta corriger an b'an sigi an bɛ baro kɛ tabarikala cogoya la olu gɛlɛya caman o b'aw lasegin et puis kuma dɔ an bɛ taa fɛn wɛrɛw la i bɛ na dɔrɔn i bɛ minɛn bila i bɛ taa so de wariko t'a la sara t'a la foyi t'a la fo ka na se ne bɛ se ka ne ye min k'u nɔfɛ ne tɛ se ka 400 ma deli ka di ne ma bi a daminɛ 50 tun bɛ d'anw ma o y'a sɔrɔ an ye min kɛ a bɛ san 1 bɔ san 2nan ni san 3nan ni san 4nan 100 tun bɛ d'anw ma bon an bɔra ka to 200 la an yɛrɛ ɲini ka to 200 la Cɛna a ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a kɔnɔna la a ka ca quoi an bɛ se ka mun fɔ dakuruɲɛ kelen nin na o ye ninnu de ye ɲɛ tɛ ko in ka ca cɛna aw mun na ko ɲɛnɛ bɛɛ tɛ se k'o kɛ kalifa mais bi ta dun u bɛ na bi wari dɔw ma bi o ye tiɲɛ ye ya kala n'u bɛna bi i bɛ taa so i bɛ bɔ ɲɛnajɛ la i bɛ wari dɔw mais an kun b'a bila an bɛ taa so tellement que o maloya tun bɛ ne minɛ ka don so dɛ ne tun bɛ taa n ba de kunbɛn n'a nana pour que a k'a dɔn ko ne fana bɛ baara la ne b'ale ka sagi minɛ ka 200 de bɔ a kɔnɔ k'o d'a ma k'a k'a mara i y'a ye ne bɛ 200 de bɔ a kɔnɔ bon o fana de ka d'ale ale fana bɔ k'ale den bɛ baara la bon ne bɛ 200 de bɔ a ka sagi kɔnɔ k'o d'a ma k'a k'an ka wari mara don o don dimanche o dimanche ne tun b'o de kɛ pour que a ka dɔn ko n bɛ wari sɔrɔ n tɛ se ka don so ten parce que n bololankolon bɛ ka don a ma nɔgɔn quoi walayi a gɛlɛyaw caman tɛmɛna gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ye wala ni hɛrɛ nana dɔrɔn tɔɔrɔ fɛn fɛn y'i sɔrɔ ɲani fɛn fɛn y'i sɔrɔ i bɛ ɲinɛ caman kɔ fɛn caman fɔra ne ma i n'a fɔ ne yɛrɛ tɛ kɛ dɔnkilidala ye min y'o fɔ ne ma o yɛrɛ bonyara hakili ma ni mɔgɔ dɔw tun y'a fɔ o tun bɛ bɛn ma ka tɛmɛ o tigi kan tiɲɛna o tigi ni n ka surun kojugu mais a ko karisa tɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye e min kan ka ne dɛmɛ ni ne ka kan ye ne ko ne tɛ se ka kan ye mais an bɛ don min na ko bi ne kɛra ye ka tɛmɛ ale kan ya diɲɛlatigɛ bɛ ten bɔ olu bɛɛ ka la décourager mais ni ala tilala ka bɔda d'e ma i bɛ ala de fo foyi de tɛ ala dɛsɛ siga t'a la ok o ɲɛna mais kalifa ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛn de man di kalifa yɛrɛ t'a fɛ fiye fiyewu a ka baara ɲɔgɔnya na o ka kɛ n tɛ nkalontigɛ de fɛ nkalontigɛ parce que diɲɛlatigɛ la fɛn bɛɛ bɛ nkalon de kɔnɔ tiɲɛna o ma ɲi nɔ n tɛ nkalontigɛ de fɛ bon ɲɛnamaya yɛrɛ la ne tɛ fɛ ka kɛ hasiri ye
ne ka ala dele be ka fen soro ne ma dele ka muko kabiri ala ni dan ko hakili pa la ko hakili soro kana se bima ne ma dele ka fo ko feno kera do e kay ne toro tiena mi se ka kele ala de nganyo kon soro me ka fo kay ne toro ko ne ha hashira ya duguma ko lo kana ma dele ko ke folo tiena ne mandini parce que ashiri be son ko be magalo ndiga la be son ko be ma wara to ne ga bara ko ne te galo ne fe manoko ni fe mi me dore ama an kilen ka fo nyu ko ni mo de ba solution ni ten flare fe okay tabarikala onyana kalifa nga kalifa zigirila to enu chebe chugo ya jimena alhamdulillah nere ale nebe mulunye boro jina tege étape par étape hal nebe mulunye nebe ndadu ko uluyi nena zigirila demsen do se ga ben sa were baro nana ne soro zigir dala adola fene chama ere betan no fe wole karsa be mi ebe jola bi ame jola ebe fanyu me yan côté là en bon mena quoi mon problème tala billahi hu bi ne ta so ko re la ne be jigu go se mine mais abunya be ne de ka ko ne de wole le no tulu don ere vous c'est comme an se donc la nyata ma fugul se donc la na onye quoi mais en tout fo parce que jena te la an be kele ne be kala ku se mine ka yire na fo ulle ne karamo ni be moko keme ken karamo billahi ten karamo me yere ba do ne fene ba fo karamo ndabla sa karamo ndabla ni ne ndaw fene buda jena ko no mbiri ko mu se no buda duguma ko no ko mo mbiri ko buda shengele boy ma boni be mu ka yira dran beri kele o de binin zigira o mi yere ne fulama nyokon ye kuma tene koroma o le be chogodi jena ne korote ko ne de la kata mi hali nke chogodo la kiwe kana antika shori tika ona chogodo la o madeli kake bunya ni mambulo dan desila men kungolo biri do yewe ka o bubulo dan kungolo la tabarikala okay ne boke o neni nkoro chela men neni fulama nyokon chele da so ne busi mi ne be mbiru ye men do nu na to me giringa do ka ne karamo na to mu commentaire ke quoi asoro fui okay no okay no ere di okay komi jamka abi feka sa kuntelero ma conseil jume mi kalifa bulu kadi adogoni munu mi ka wili ayre kofe u ka se ka ke ina fo kalifa yere ba ke chugo mi kalifa ba koro bunya chugo mi na fo na ka se ku koro bunya ti chugo la conseil jume mi kalifa bulu alhamdulillah conseil mi bulu kadi bema jena tegala ni arama den yere do abana yusabali ko e bi jinya jabo sabal le bisi jinye fembela moko bi munyu yani moko nya donche na fountain na kana limulo ka kana se bima nan ku ka tike au nan ku me fere ka dabla mta fen wora de nan ku bana di jigir da nan ku kam tage reparateur ta samne ta dore ka fen wora ni mata o fene talo fene ino fene babla ni wora reparateur ta mécanicien ala ni patron fene manya le fene babla ta wora boy mi shikete aman nako bor la bi munyu do koro jakuya asabalo koro kimada no kere bi do usoro jena tigala mogo ba nye mogo bunye tituko akad bor la ka fo be mogo binye ibe mogo nyaw mogo binyo surtout mulu binye i daw ya te foichi ni sabala do jena tigere la bi si fembela hal kunu mi kan exemple di doma ni do ga fendo na fofo nyon karsa edne manga kele nu ya fama ngama nyoko famundi mais adola jomi mini bolo tale bolo parce que ne de tado mais ne de tado ale ma famu ale te ka se ka famu ni ne go men taya yira ale la sisa avec kele bonne do kama mu karsa ngana de jota la ko mon filla mo shewre nga nyoko tena so ngibi ya fama ala kama no me fena fo yale shoki ina ko bana jaro bana kwa alo ko me kun ne no fo kiba so ko ne dimina no ne ma dimi parce que ne te fe ne ga sinyo ko madi bor la jena te la dro bale ale rek la ga mola ne tukun parce que ni ko na ga ya fami de la le fe dro ko kana natanye ale re mola rani bo jingono ni kera ta ki karamo ko mo ya fa de la fe be ni ko temena an nyoko nche addo ko karse ni nyemo ko ki ma dai apana yani mo ko nye donche dem seni meddo bagu kono boto e bon baden chuye me minte dondu ete bonne fin bor la ko moro la mando ka nyini be fa nga sabala nga mbolo di nyoko mo kono ko jelen be bifo ya me nga kala ndem be fo chena jong ala ne koni am dem ne ko pi mo de bi yelema ete ne ka kala no bilama o be ne sako yala me mo be yelema
ama fo ka daka parce que bamana ko kuma no furumuso tanu ko jugu te ko yi na jogo yelema dembi ka fota yelema na jogo yelema rebi ka keta yelema ba tanu bi ni muso tanu ka tanye abe fembe ka imbu ya pe mena na dogal lamene ifna ka idoga ko yi oye a furumuso tanu ko jugu te na jogo yelema bi ka fota yelema oye bana okay onyena inshallah Khalifa fe jumeni kadi Khalifa yere awo Khalifa bise ko fo anyana fe min kadi ay bon nyuma ya dora de kadi ne an mo deme nyuma nyani mo ko deme okay tingata ala ki bolome ola amin arabi ala ki bolome ola amin oh Khalifa dumuni jumeni ka dumuni préféré ni Khalifa yere wi abodun fuka afa be de se ka wile wasi gero la dumine oh se anga dumuni ko de ka bon sa nega binga ko ka bon doranga jiko de ka bongo awa jiko de ka bo entanga dumuni ko ni na dumuni dum zora modu abodun wala tabarikala ya o de kadi onye ko su jana Khalifa mso ula fele ndola o kon ga kon mesi toblila am se toblila bravo dana le fon ve signe woro kadi o kadi adante mana Khalifa ka bara ami fofo gabugu dala okay Khalifa foli ka laban mi bolo ka fo ini jetigiw nyena ibi o foli ka laban ke me nyena ngata ibi akapela tuma do fana kan kuna am emission kun chenui ibi foli ke folo ko soroka akapela kala alhamdulillah okay ba yana ba ni jeranye ko jugu yana nga foli ka laban di amo yere fofolo okay anyame qui faut que technicien faut va faut même ngam filmer ka befu ka yam baragero jama nyemo ko ka se fo dugumala ma befu be barika da kuni chere chila ole blala mo ajaranya na ole jabi ajaranya ka fole di malien dembema malien dembe fene ka kila ka do ka on ne fakelen bakelen ane bora tonzo ko likele rajulu kelena anga nyoko mine ko no gulu jelen be pifo kelem menor la kaba ala ka mali basigi mire be mo ko ala ka ba ala ka mali basigi amina ala ka ndudunda kelen fe kambo bora kelen fe ni ya mi fon fen ke bi bene be jamana kono ni benti jamana kono fo se ka nyana bo ala ka ben sabati bana jugumi man kuna ala ka be pampeo ala ka hina ba mo to la ka ya fakuma ko buru noro ka yere nyi kanta do makono amina ko beka ya fama bsega na emission yere kono mi dotoro jina tiga ko ko ni ya ke bsega do gashila nando na minga shila mulu be kan fle ko ka ya fama be klobana abeka ya fama ya be mo te go ya be na njara mulu amufu na yere mandi mulu amufu ka do fana ka ya fama na ma de ni se wala dra bana o kala kan beni nyoko chama ma ala kan tunyo ala kan sago dama miliyar bi ala bulala ka dani silame be ma amina ya rabbi million chama bi ala bulala ka dani silame o be ma ala kan deme ala kan labla ala kan nge jugu sogo kira na sumo ko kama soli ala rasul amina alhamdulillah ala ka dugo mini okay ala ola ikadi nyebete chinye kuma chama debi kuma info me chinyete wallahi ikadi yebete chinye chama debe kuma ifo me chinyete ne kadi mami ne bofe wallahi meni banane na ida kabonala wala ikadi yebete chinye kuma ide chama debi kuma ifo me chinyete wallahi ayuba yo ire kasabali wala ikadi yebete chinye kuma wallahi bi ala wela gino lento gobela ka solicha ya muhammadu ka baminata de nyosoro balika wallahi ay ya fane zigiri khalifa ma wallahi neguna na bonya masekina e foli de do kumate molo ami nyogo soro wakati werela wallahi barisa nimi dongo alakama ibi don shitana edonola jeneba nima diko alama ibadi shitana madonola ode kama go koke alakama umana ke fama alabinaila hay tegere fone kanu maluye hay tegere fone diye mogo kuna ayuba waisa rabe alabolo
Ayuba ngi sarabi ala bolo wa ala ki son si jani kene ala ka kila ki son la bango nyumana miduga uke mali ndeume ala kana ne ke kulubali ala kana ne ke samakelu ye ala kana ne ke dumuyalu ye ala kana ne ke kuyatelu ye wa ala kambeke kitala kade aya foko amina ya rabi ya fanne manena na baula ikadi nye pete chie kumae chamande bi kumae fo me chiete ikola si mokola bi mama ni ukamana mana kan ukanula me ikadi nye pete chie kumae chamande bi kumae fo me chiete wallahi ateni sawa ujara kan baga anyori fanyano boni emission ngati ke o shinikile ko to o sigoro la o bo donc to fo o sigoro la surtout munu me gabuda la munu me sugu kono munu me boutique bo kono na munu be fefe bi yoro ka emission lame ambo befo dente folimina ka foyena ko kona nyine abi video na taw ko lu emi ka commentaire ke uka ama foyi ko o kambe wakati were